Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Abonné on b'a fo aw ni wula aw tilenna hɛrɛ la ala ka dugu ɲuman kɛ ala ka kalo timiya d'an ma masha Allah a balimancɛ lo maître Badara Ali Badjini di sabari kan ɲi inshallah ala ka sabari ni na aw bɛɛ ma wala ayiwa n y'a ɲini Alahu taala fɛ bi wula na ni ka bɔ ni ala tɔgɔba kelen k'o di aw ma aw k'a minɛ ka yɛrɛ dɛmɛ sɛgɛn min ye mɔgɔ kɔ labɔ fo ka ɲa sɛgɛn min ye mɔgɔ ɲani k'i tɔɔrɔ fo ka s'a dan na k'i jigi tigɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen na k'i jigi mɛsɛnya diɲɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma o ala tɔgɔ de filɛ nin bɛna d'aw ma yan'an b'a daminɛ an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné chaîne kan n'aw abonné na a kana ɲina a bɛ notification like walasa an bɛna video bila aw ka se k'o sɔrɔ hali n'aw connecté tɛ a kana ɲina a ye video nin partager walasa an balima silamɛ minnu ma nin bɔ nin ko in kalama u ka se ka bɔ a kalama ni k'u yɛrɛ nafa n'an ka ala tɔgɔw ye n'o kɛra a baraji bɛ se ni aw bɛɛ ma an b'a ɲini aw fɛ a kana ɲina a ye banba a bɛ n'an ka groupe kan WhatsApp sanfɛ o yɔrɔ la a bɛ se ka ko caman lajɛlen faamuya min tɛ se ka faamuya YouTube sanfɛ wa a bɛ se ka dɔnni camanba sɔrɔ o yɔrɔ la ye min ni nin si tɛ kelen ye ayiwa ni ala tɔgɔ in a bɛ baara cogo jumɛn fɔlɔ ban aw bɛna toto ɲini toto golo toto kelen kelen na a b'o golo ɲini a bɛna sura nin sɛbɛn a kan suratul kuwirat a b'a sɛbɛn a kan siɲɛ kelen n'aw tilara a bɛ ka waati min ci a san mɛ n'a y'a ye n'a ye toto dɔ bɛ a golo man bon ni suratul kuwiratu tɛ se ka sɛbɛn a kan a bɛna suratul kuwiratu sɛbɛn papiye kan iza shamsul kuwirat ale le ye suratul kuwirat ye a b'a sɛbɛn papiye kan n'aw tilara a bɛ ka waati min ci toto golo nin kan a bɛ sɔrɔ k'a ni toto golo nin fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnni min kɛra papiye kan o ni toto golo a b'a fara ɲɔgɔn kan k'a kurukuru k'a kɛ sɛbɛnden kelen ye a bɛ to k'a bila a yɛrɛ kun lon bɛɛ su fɛ a bɛ to ka wurudili kɛ ya rafi'un ya sataru ya rafi'u ya sataru 2220 n'aw tilara o la a bɛ suratul kuwiratu kalan siɲɛ 3 a b'a kɛ ten fo tile 9 n'aw tilara baara jiginna a ka ca ala fɛ yan'o san b'a fɔ a bɛ munu ka ban hali ni ti baara la n'ala sɔnna ala bɛ baara dɔ d'i ma i bɛ baara dɔ sɔrɔ yanni san b'a fɔ a bɛ munu i bɛ se ka nafolo sɔrɔ min na fo ka wasa kɛ inshallah n ye nin d'aw ma ala kama a kira kama ala k'a nafa n'a a barika ye kuranna bonya ani kalo in timiya kosɔn ka waati min an y'a b'a la sɛbɛnni bigi wulilen yɔrɔ min na hajatu kulliha a b'a ka laɲiniw bɛɛ sɛbɛn o yɔrɔ la aw ni ce aw salamu alaikum